Dɔrɔgu san senfɛ, fintigilaka dɔ, ale ni dɔrɔgu feerela dɔ bilala ɲɔgɔn na. Kibaruya min sera a ma, olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ karidon, avril kalo tile 2. Kibaruya min sera a ma, olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko Mali fintigilaka dɔ ni a yɛrɛ la ka fɔ ko ale kɔni ye ɲɛnaminifɛn kanuba ye, ko ale kɔni de taara Bagadaji ni ka taa dɔrɔgu kɔni san dɔrɔgu feerela dɔ bolo yen nɔ. Ale kɔni ye nin baara in kɛ ka taa ta yɔrɔ la. A mako kɔni nana se a ka ɲɛnaminifɛn in kɔni ma, ka taa sɔrɔ ale kɔni tun ye mun laɲini, o tɛ o ye, sabula ko dɔrɔgu wɛrɛ de taara di a ma, mun kɔni qualité ma a ja kosɛbɛ. O kɛlen o la, nin fintigilaka in, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ diminen nana ko nin cɛ in, a kɔni nana waati min kɔni na, ko o kɛra nɛgɛ kaɲa 24 wagati, minuit. Ko nin fintigilaka in, ko a kɔni ye forokiyaba dɔ kɔni ne don ni ka sɔrɔ ka a ka marifa kɔni dogo o kɔrɔla la. Ko nin kɔni nana dɔrɔgu feerela in, ale kɔni bɛ sigida min kɔni na, ni ka sɔrɔ ka kisɛ ci kɔni daminɛ fan bɛɛ fɛ yen nɔ. Ko nka o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, Kɛnzanbugu yen polisi dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ. O yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jateminɛ kɛ, a bɛ se ka bɔ cogoya min na ni ka se ka dɛmɛ kɔni don dugudenw ma. O polisikɛ in, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sɔrɔ koɲa kɔni ka jugu kosɛbɛ, sabula cɛ in, a kɔni tun bɛ ka marifakisɛ ci cogoya min na, o tun bɛ se ka kɛ sababu ye maa caman kɔni olu bɛ jogi a ko senfɛ. O polisikɛ, o kɔni fɛnɛ ye fɛɛrɛ kelen min kɔni sɔrɔ a la ni ka sɔrɔ ka a sen kɔni jateminɛ ni ka marifakisɛ kelen kɔni k'o la, o kɛra sababu ye nin cɛ in, a kɔni ma to a cogoya la, a yɛrɛ kɔni fɛnɛ binna o la, ni o kɛra sababu ye marifaci o kɔni jɔra. Nin polisikɛ, ale kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka se ka tɛgɛ da ni sɔrɔdasikɛ in kan. Nka o bɛ kɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, ko o kɛla ka sɔrɔ dɛmɛw kɔni wulila ka bɔ polisiso wɛrɛ la ka na walasa nin koɲa kɔni bɛ se ka sumaya. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin finitigi, ale kɔni minɛla ka taa ni a ye Gabriel Touré kɔni na walasa a ka furakɛliw bɛ taa kɛ yen nɔ. Nka o kɔfɛ, a ka koɲa o bɛna di kiiribulon tigilamɔgɔw ma, ani ɲangili min ka kan, o ka da a kan. An bɛ waati min na i ko sisan, kɛnɛya tigilamɔgɔw, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko basi kɔni tɛna finitigilaka in kɔni sɔrɔ bilen nɔ, ko sabula ko olu ye u ka baara kunfɔlɔw kɛ ka ɲɛ. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ nin kɔfɛ, an b'o da o tulo kan.